Renouveau TV filɛbaw Renouveau FM lamɛnbaw an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye k'a ka bisimila a ka jɛmukan min bɛ tɛmɛ sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 10 la n'a bɛ wele faransikan la ko 7 sur 7 ayiwa tile 7 kɔni mana tɛmɛ o ye dɔgɔkun o y'o forilen o fana dɔgɔkun forila min ye an ka kunnafonidilaw ye an b'u wele kunnafonidila jolen don ayiwa ka se ka n'a lajɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya minnu tɛmɛna jamana kɔnɔ walima jamana kɔ kan min ye jamana ma an bɛ an da don a la sabu faso jɔ dɔ fana ye o ye min ye mɔgɔw k'u hakilina fɔ démocratie n'o bɛ bɛɛ jɛ fanga ko fɔ o sinsinbere dɔw ye fɛn min ye jɛmu fanga sinsinbere don hakilina fɔ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛta o bɛ sabati sabu ni hakilinaw bɛ ci ɲɔgɔn na a dɔw b'a la yele o bɛ cari i n'a fɔ an ka kumadɔnnaw olu b'a fɔ cogo min na o bana bi ala kɔni ye maa dɔw don an garisɛgɛla bi kunnafonidilaw don i ka dɔn o tɛ maa kura ye kelen nka yala an ka don kumakun na ayiwa an bɛ foli bila u la a fɔlɔ Yusuf Sisɔgɔ ka bɔ donkɛyɔrɔ sɛbɛnnan ko ma ko info 7 Yusuf bisimila Antoine k'i fo k'an barokɛɲɔgɔnw fo ka techniciens ni techniciennes fo bisimila k'a fɔ an ka mɛnbaga minɛ fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ jabara na kan sigira k'an bɛ dugawu kɛ Ala k'an wuli hɛrɛ la ayiwa an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n tɛ taa fulakɛ fan fɛ fɔlɔ n bɛ taa Basaro fan fɛ Basaro Ayidara ka bɔ Amabu la an b'a fɛ k'i bisimila directeur Antoine i ni sɔgɔma n b'i fo ka n barokɛɲɔgɔn fo kosɛbɛ napo ni a baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ ka foli lase u ma kosɛbɛ minnu bɛ k'an filɛ minnu bɛ k'an lamɛn an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u hakilina di don halisa k'an sigilen don kɛnɛ kan o diyara n ye kosɛbɛ an bɛ se Malik Konate ma Hɔrɔn TV Malik bisimila directeur an b'aw fo ka Renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ ka dugawu don kɛ Mali ye Ala ka Mali basigi an ka maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u fatura kɛlɛkɛda la ka lafiya bɔ da k'u ye an ka maa min fana bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u fana fatura an ka lafiya an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya di maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ bana ni waati kɔnɔ k'a bɛ degun kɔnɔ Ala ka fiɲɛ bɔ da k'u bɛɛ lajɛlen Ala k'an yɛrɛ ɲa ka yanni an ta don cɛ n'Ala sɔnna ma an b'a fɔ ko ayiwa amina Sori Ibrahima Jalo fulakɛ bisimila a fɔ cogo di numu mɔdenkɛ ɲɛma Sori Ibrahima Jalo ka bɔ jɔn ka tila ka foli la sa ok d'accord Sori Ibrahima Jalo ka bɔ Renouveau FM na an b'ale fana bisimila a bɛ kɛnɛ kɛ Jalo kosɛbɛ an b'a Busɛlɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye Isa Kaba Sɛnbɛkɛrɛkɛla kosɛbɛ an bɛ dugawu don kɛ Ala ka a ɲuman segin ka don an fɛ yan amin ka foli ni tanu ka kɛ bɛɛ lajɛlen maa ma sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ minnu bɛ ka an lamɛn minnu bɛ ka an filɛ ka dugawu don kɛ jamana ye ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen hali bi jamana marabagaw ko Ala ka jamana ta fanga d'u ma Ala ka jamana lakana Ala ka an kisi Ala ka an bɔ zafa in kɔnɔ amin ayiwa sɔrɔ an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye fɛn min ye anw filɛbaw ni anw lamɛnbaw an kɔni bɛ sirajan dama de daminɛ sa 7 sur 7 kɛnɛ kan ani minnu bolo bɛ ka jɛ ka baara in kɛ bitu na fo ka se Bouakar Jara ma ka se Dramane ma fo ka taa bila Ousmane Togola ayiwa an bɛ to ɲɔgɔn bolo fɔ 10 heures waati o kumana bi kumakun olu de filɛ nin ye an bɛna kuma min kan o ye k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ale de ye fanga ɲɛmaa ye bi n'o ye premier ministre ye a sigidon ni bi cɛ tile 100 o sɔrɔla tile 100 sɔrɔla min na an k'an jɔ k'an kɔfilɛ k'a lajɛ ko bɛ dangan min na ɲɛtaa tɔ ye jumɛn ye an bɛna an da se o ma o fana tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoni dɔ kɔni jarina fan bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ farafinna diɲɛ fan bɛɛ fɛ o tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye Rusilakaw fɛ yen olu ka kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw bɛ yen n'a bɛ lakana ko fɔ k'a ma ko société Wagner ayiwa ko kibaruya dɔw fɔra ko ayiwa olu ka maa dɔw kan ka na an ka jamana kɔnɔ ka na lakana baaraw kɛ ayiwa kuma in kɔni a carina nka maa si ma kuma in sɛbɛntiya sabu n'i ye Mali maa ɲɛmaaw lajɛ ka ayiwa Faransi maa ɲɛmaaw fana lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ayiwa bɛ sigana kumaw de kɔnɔ fɔlɔ sigana kumaw de bɛ ka don u la nka ko bɛ danga jumɛn na ayiwa n'i ye sisi kɔni bɔlen a n'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ kɔfɛ an bɛna an da don o fana la ayiwa ni misɛnman minnu sɔrɔla o kɔfɛ an ka tɛmɛ ni o ye o tuma an tɛna ko bila dagirindala la n b'a fɔ lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a bisimila ni filɛlikɛlaw Yusuf Sisɔgɔ ka bɔ info 7 la ayiwa Choguel Kokala Mayiga ye tile 100 sɔrɔ tile 100 i y'a ye cogo di ka kunnafoni di baara kɔnɔ ok Antoine o ɲininkali diyara n ye n b'a fɔ an ka mɛnbagaw ni fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ jabaranin na bisimila k'a fɔ n'i ko ka kuma Choguel ka tile 100 kan i bɛ kuma Asimi fana ka tile 100 kan parce que n'i y'a jateminɛ c'est vrai Asimi tun bɛ fanga la o tun ye vice président ye mais ka kɛ président yɛrɛ ye de la transition o ni Choguel ka tile 100 u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ donc n'i y'o jateminɛ an bɛ se k'a fɔ Choguel ka tile 100 in dɔw kɛra majɛ dɔw y'a jɛ mais il faut reconnaître que acte dɔw posera minnu ɲana ɲɛta dɔw kɛra o ɲɛta dɔw ye jumɛn ye d'abord an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ale ye min remplacer n'o ye Mokhtar Wane
Mokhtar Wane est 6 mois de Kasra Maka plan d'action gouvernemental présenté. Shogel Dorokun Woro, Asera Koke. Donc vraiment, au Koni Kera Sawabuye, et la transition a accéléré donning à côté la donnée. Donc au programme plan d'action gouvernemental, ni au Fana Diatemine, fait Mounouba Kono. Olu ye fɛn minnu ye ni jamanadenw bɛ se b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que jamanadenw ka hamina ye mun ye olu b'o o plan d'action gouvernemental kɔnɔ n'i bɔra o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ a sigilen tile ni sisan cɛ fɛn min yɛrɛ ni y'o diyara ne ye kosɛbɛ o ye de yuruguyurugu kɛlɛ n'o ye lutte contre la corruption le fait que sera ka ministre kɔrɔ ni premier ministre kɔrɔ dɔw minɛ et puis a fɔra fana ko a tɛ jɔ fɛn o fɛn ko n'u ye jamana wari d'u ma ko u bɛɛ bɛ wele u bɛ ɲɛngi u bɛ taa kiiriso la u ye min dumu u bɛ se k'o sara cogo min donc vraiment a ka lutte contre la corruption an bɛ se k'a fɔ o fana kɛra ko ye ko min o n'a jɛra maliyɛnw bɛɛ ye ensuite n'i y'o jateminɛ a nana ye dialogue social an y'a ye k'a fɔ baarakɛlaw n'o INTM ye olu kɔni tun ye kɛlɛ farida u tun bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ mais vraiment avec son courage a sera k'olu rencontrer a n'u bɛnna da kelen kan o kɛra sababu ye o ko dara maintenant min ma ɲa peut-être n b'a dɔn fo n b'o enchaîner directement min ma ɲa n'i y'a jateminɛ franchement halisa crise sociale bɛ yen parce que n'i y'a jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan bi sugu la n'i taara fɛn tɛ san fɛn bɛɛ prix yɛlɛ la donc o kɔni ye interpellation ba de min bɛ taa ale olu fan fɛ ensuite min fana ma ɲa tuguni o ye de parti politiques c'est-à-dire que le fait que halisa an bɛ inclusivité min nɔfɛ transition na o ma se ka kɛ parce que hali assise nationale bɛɛ ma se ka don ko in na donc o kɛni kɛra majɛba ye a bɛ se ka min kɛ vraiment a k'olu corriger pour que assise nationale min kan ka kɛ octobre kalo la vraiment ka kɛ sababu ye maliyɛn bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka se ka kuntilenna kelen ta Mali ko la pour que an ka se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ cogo min an bɛ se ka min fɔ pour le moment o ye Yusufu Soga an y'o faamuya Basaro Hayidara ayiwa Sogo bɔra ka min fɔ sisan ɲɛtaw ani gɛlɛya minnu bɛ a da dɔrɔn o la e ye tile kɛmɛ ye cogo di Yusuf ko ale ka Choguel ka tile kɛmɛ k'a ni président de transition ka tile kɛmɛ bɛ don ɲɔgɔn na mais ne b'a ye gouvernement ka baara de c'est-à-dire gouvernement ka sigili parce que je crois que olu de ye exécutif ye olu ka tile kɛmɛ baara n t'a ta Choguel kelen na mais jama baara don n'i ye baara in daminɛ lajɛ a daminɛ waati nimisi wasa kun commencera ka sɔrɔ baara la parce que a ye mɔgɔ caman lamɛn yanni gouvernement ka sigi hali ni lisi bɔra jigitigɛw barika bonyana parce que mɔgɔ dɔw kun u yɛrɛ k'u bɛ lajɛ la walasa u ka sɛbɛnw bila ka taa olu ma o baaraw kɛ hali ni layidu kun taar'u ye gouvernement lisi bɔra mais ni que gouvernement lisi ye Antoine i kun bɛ nisɔndiya parce que i b'a ye mɔgɔ caman kun bɛ gouvernement in na minnu bɛ ministériya baaraw dɔn donc faamuyali la an bolo baaraw bɛna teliya parce que mɔgɔ tɛna tuguni k'i bɛna baara ladege minnu b'a dɔn minnu bolo b'a la wakili jolen u delila k'a kɛ o caman kun bɛ gouvernement in na dɔw de conduira dɔw siginna ka na minnu delila ka ministériya kɛ ka tɛmɛ donc o cogoya la an bolo ko baaraw bɛna taa ɲɛ maintenant nka an y'a ye premier ministre ka visite nana daminɛ notamment ka premier ministre kɔrɔw ka olu lamɛn ka mɔgɔ caman lamɛn donc depuis o waati la sikasɛya commencera ka don mɔgɔ caman hakili la ka d'a kan waati min ni o kun to tora transition baaraw la k'a fɔ ko n'i ko k'i bɛ bɛɛ lamɛn a bɛɛ lamɛnni kun ye jumɛn ye est ce que i bɛna se ka waati sɔrɔ waati min b'a to o baaraw bɛ lawaleya c'est vrai que min ye plan d'action gouvernemental ye o kɛra mais n'i y'a jateminɛ i b'a ye ale ye min kɛ ani Musa Wane kun ye min kɛ furancɛ ba kun tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ en termes de contenu furancɛ ba kun t'u ni ɲɔgɔn cɛ c'est vrai que axiw falenna mais furancɛ ba kun t'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ o bɛɛ kɔfɛ i b'a ye bi halisa k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen minnu gɛlɛyalen don parce que baaraw la ni k'i bɛ bɛɛ lamɛn a bɛna se yɔrɔ dɔ ma c'est à dire min ni o ye baara fanba ye i bɛ ɲinɛ o kɔ kosɛbɛ parce que bi waleya kun ye jumɛn ye ale ye kaleli baara daminɛ na ka fara président la transition kan o bɛɛ mun ko transition tɛ tɛmɛ kalo 18 fana ye waati teliman de ye waati tɛmɛ kalo 18 kosɛbɛ mais sauf que baaraw sumalenya a y'a yira bi k'a fɔ ko cogoya foyi t'a la an bɛ tɛmɛ kalo 18 kan an bɛ don min na komi bi c'est à dire tubabukan na u b'a fɔ ko secret de polichinelle don ko don a ma dayɛlɛ mais hali n'i ye CEDEAO ka maa min fiɲɛ ta fa lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ka visite laban yɛrɛ la kuma commencera ka jɛya o yɔrɔ in na donc o b'a yira ko dɔw kɛra mais baaraw mɔgɔw bolo ko baaraw bɛna teliya cogo min à travers gouvernement min sigira n'o kun ye gouvernement je suppose minnu tigɛ baara n'u b'a ɲɛdɔn ko baara bɛna teliya malheureusement dans les faits
baara ma se ka tila o cogo la mɔnɔbɔ kuma bɛ sen na je pense que o bɛ sɔn ka lawaleya don nata bisimila Basaro Hayidara Malick Konate tile 100 Sogɛli Kokala y'o sɔrɔ ayiwa fɛn la premier ministère la Basaro y'a fɔ ko ale b'a jateminɛ gouvernement baara de sabu jama baara de don n'i ye tile 100 ta k'e k'a PC k'a kiimɛ k'a lajɛ a giriya bɛ cogo di a fɛgɛya bɛ cogo di bon d'abord n b'a daminɛ mun na fɔlɔ o de Sogɛli ka nomination c'est un espoir pour le peuple malien ayiwa a kɛra jigifa ye a kɛra a ka nomination kuma fɔlen wagati min na k'a yira k'a fɔ président de transition ne Assimi Goïta ye a y'a yira k'a fɔ ko ka primature ko di M5 ma o waati la maaw ko changement kɛra mun kama maa min yɛrɛ ye changement réclamé olu le bɛna na fanga la n'o kɛra sababu ye gɛlɛya min bɛ maliyɛnw kan ka ca Ala fɛ dɔw bɛ bɔ a la o kɔfɛ Sogɛli tɔgɔ mɛnna maaw ko Sogɛli ye maa min ye maa min don k'a fɔ an b'a fɔ tɔn qu'il est cohérent en même temps lutte in kɔnɔna a y'a daminɛ fo ka taa se a laban ma a ma jɛngɛ donc a kɛra espoir ye mɔgɔw bolo nka yɔrɔ min na Basoro y'a daminɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko yɔrɔ min na maaw commencera ka jigi tigɛ o kɛra yɔrɔ min ye premier ministre nana yanni a ka nominer a fɔra fɔlɔ ko mandat tɔ tora nin de hakɛya ye a ko k'a fɔ baara bɛ se ka k'o kɔnɔna a yirala k'a fɔ a ɲɛna fɛnɛ k'a fɔ ko élection bɛ se ka organiser nin période kɔnɔ nin temps kɔnɔ a yɛrɛ ka kumakan sɛbɛn dɔ la a y'a yira k'a fɔ ko baara bɛ kɛ ka yanni ka délai ban ni élection kɛra président kɛra ni baara tɔ ma se ka laban président bɛ na le o b'a tɔ kɛ donc o tun ye espoir ye mɔgɔw bolo mɔgɔw kɔnɔ déjà changement bɛ kɛ en même temps il a rencontré toute la classe toutes les forces vives de la nation au début et c'était une bonne chose parce que mɔgɔw tun ko fanga tigilamɔgɔw tun tɛ ka maaw wele ka na ka maaw lamɛn donc c'était une bonne chose ka bɛɛ lamɛn bɛɛ lamɛnlen kɔfɛ ka fara ɲɔgɔn kan o de tun conclusion ye plan d'action ye o plan d'action fana cili kɔfɛ mun de tun kan kɛ o lawaleyali de tun kan kɛ mais an y'a ye depuis ni premier ministre sigira fo bi a ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye fɛn saba de ni n bɛ se ka naaninan fara kan o ye rencontre min ye parce que il fait des rencontres répétitives c'est-à-dire a bɛ répétitive quoi donc a bɛ ɲɔgɔnyew bɛ dara ɲɔgɔn kan a bɛ société civile rencontre nin semaine na semaine kunɲɔgɔn a bɛ tila k'o rencontre ma tuguni donc i b'a ye k'a fɔ hali n'i y'a ta k'a la a kɛ i n'a fɔ primature yɛrɛ kɛra n'a fɔ bulonba sugu dɔ ye nka Malick yalima u tun tɛ malidenw ka laɲini dɔ ye wa oui malidenw ka laɲini dɔ tun y'o ye mais wagati malidenw ka laɲini min i k'u lamɛn e y'u lamɛn déjà o u lamɛnnen kɔfɛ u ka laɲini ye jumɛn aw ka hakilinata ye jumɛn ye transition taabolo waɲɛ kan o fɔra déjà n'o fɔra déjà i b'o de don plan d'action kɔnɔ n'i ye mɔgɔw lamɛn i b'o don plan d'action n'o donna plan d'action kɔnɔ plan d'action cilen k'o valider baara de bɛ yen sisan donc ni baara de bɛ yen sisan maintenant a ye hali n'a ye rencontre filanan min kɛ k'a fɔ ko plan d'action validera k'a b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'a partager an k'o kɛ rencontre filanan ye mais 2 3 4 5 a tɛ ban semaine o semaine diɲɛ don o don premier ministre ni dɔw bɛ ka rencontre i bɛ taa sɔrɔ a ye dɔw rencontre siɲɛ 5 siɲɛ 6 mais e yɛrɛ bɛ maa dɔ don a y'o rencontre siɲɛ caman tile 100 giriya bɛ cogo di bolo tile 100 giriya ye mun ye ne b'a fɔ tile 100 kɛra mun ye déclaration kumaba fɔ ka taa n sigi maaw ɲɛma société civile ɲɛma walima parti politique ɲɛma walima classe wɛrɛw ɲɛma ka kumaw fɔ ka déclaration baw kɛ a fɔlɔ a nana fɔlɔ ko organe unique an ye fan bɛɛ chauffer o la ka bɛɛ wele ka bɛɛ ɲininka organe unique ka sigi a yera k'a fɔ o taabolo tɛ ka se ka ɲɛ o tɛ ka sen sɔrɔ a bolo a y'o bila kɛrɛfɛ a nana jumɛn na ko plan d'action k'an k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna a ye k'a fɔ a ye fɛn damadɔni kɛ o fana taabolo tɛ ka se ka fɔ parce que maaw ko plan d'action plan d'action na a b'a kɔnɔ tout le monde est unanime là-dessus plan d'action a ka ɲi Mali mago bɛ plan d'action in na bibi na ka lawaleya tout le monde unanime parce que a ma daminɛ foyi kɔrɔ bɛ yan nɔ a ka dɔ fɔ an ye k'o kelen mun bɛ yen k'a fɔ k'o daminɛ plan d'action a tɛ yuruguyurugu kɛ n bɛna yuruguyurugu kɛlɛ la maa 2 minɛna mɔgɔ 2 minɛna o mɔgɔ 2 minɛna olu bilara jɔn wɛrɛ minɛna an bɔra kalama donc n bɛna maa 2 kɔni minɛ Bube minɛna k'o datugu ka Fili minɛ k'o datugu maa wɛrɛ jumɛn minɛna n'an bɔr'o kalama ne kan bɛ mun na an bɔra Bube ni Fili ta kalama cogo min na est ce que tɔw ta la an bɔr'o kalama n'a y'a sɔrɔ ale bɔr'o kalama a k'o fɔ an ɲɛna an ka se k'o dɔn n bɛ fɛ ka mun yɛrɛ fɔ o kɔfɛ a bɔra o la a y'a ye k'a fɔ plan d'action ko in fana tɛ ka sira sɔrɔ a nana ni assise ko kuma ye assise ko kuma fana de bɛ sen na mɔgɔw bɛ ka rencontrer wa assise ko kuma na bi a bɛ kuma dɔ fɔ sini a bɛ t'o contraire fɔ anw presse o y'an rencontré a taara fo maison de la presse la don a don anw tun bolo k'a fɔ rencontre de bɛna kɛ premier ministre ni presse ɲɔgɔn cɛ mun y'an ka degun ye k'o fɔ a ɲɛna ale yɛrɛ fana bɛ se ka mun apporter a fɔ a ɲɛna a don a taara heure 2 ɲɔgɔnna de kɛ kuma na tout le monde était dans la salle an bɛɛ tun dabala banna heure 2 bamanankan ni français k'a yɛrɛ justifier ale ye fɛn min kɛ n bɛ nale yɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko minnu ɲɛna tile 100 nin kɔnɔ minnu ɲɛna n b'o de fɔ minnu ɲɛna o ye mun ye sisan o de ye a daminɛ na a ye
maaw bɛɛ lajɛlen wele o kɛra ko ɲuman parce que maliyɛnw mago bɛ bi bi in na bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn mɔgɔ si kana bila kɛrɛfɛ k'a fɔ ko nin mɔgɔ o kɔni ɲɛna daminɛ na mais k'a kɛ ten cogo k'o tɛ dabila baara foyi de ma kɛ fɔlɔ baara foyi ma kɛ maliyɛnw bɛ se ka mun ye. an tila ka segin ka na Sori Birama Jalo tile 100 sɔrɔla baara la ka jɔ k'a lajɛ min kɛra walasa ɲɛtaa bɛ se ka sabati e y'a ye cogo di. Alhamdulilayi Antoine ka bɛɛ lajɛlen fo ka sigi foli kan bisimila Ala k'an bɛɛ sɔrɔ bana yarabi nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ in kɔnɔ sɔgɔmada in na parce que wagati o de ye tiɲɛ ye quoi ayiwa Yusufu min bɛ n da fɛ n bɛ n yɛrɛ ɲininka ni an bɛ Yusufu min dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baro la nin taabolo kan n'o don Sori tile 100 bɛ n bɛ bɔ a kɔnɔ ka segin a kan an ka dɔn k'a fɔ premier ministre président de la république de b'a nommé an ka sariya kɔnɔna la i tɛ se k'a fɛn fɔ tile 3 kɔnɔna la tile 100 kɔnɔna la ko Sogɛli Kokala Mayiga ka baarakɛlen i ka yeta k'i bi o fɔ k'a sɔrɔ i tɛ Asimi i tɛ dɔ fɔ o ma Isufu a balana sɔgɔmada in na k'a fɔ a ye alhamdulilayi fɔ a ye jɔnko Ala fɔ nin de fana ka ɲi baara kɔnɔ nin de fana ka ɲi hakilina di kɔnɔnaw la non mais parce que Sori bɛ fɛ k'a fɔ ko kɔrɔ yɛlɛmana don tɛmɛna n'i ye Isu lamɛn i b'i yɛrɛ ɲininka a bɛ ka min fɔ est-ce que Mali aw bɛ Mali kelen kɔnɔ wa bon non Isu ko bi ko alhamdulilayi donc i ye tile 100 ye cogo di. Merci Antoine Sogɛli Kokala Mayiga a sigilen tilen ka na bila bi la a ye fɛn caman kɛ min bɛ an maliyɛnw min bɛ an nimisiw sa min bɛ an hakili sigi o ye jumɛn ye a bɛ sigi wagati min na Basaro yanni n ka tɛmɛ nin yɔrɔ yɛrɛ kan fɔlɔ a ko y a pas de différence entre Mokhtar Wane et Sogɛli Kokala Mayiga u ka plan d'action u ka kɛtaw de ye olu ka kɛ une très grande différence n bɛ don o kɔnɔ avant que n ka segin dɔɔni la différence c'est tout simplement Antoine jate kelen minɛ coup d'état in kɛlen coup d'état filanan in kɛlen commandant Baba Cissé a ye kunnafonidila wele conférence de presse fɛ ka justification di ka ɲɛfɔli kɛ mun de ye u bila ka yɛlɛma in kɛ ka coup d'état filanan in kɛ n'o de ko non si vous interprétez comme ça an bɛ se ka ko ye o mun de y'u bila ka coup d'état filanan in kɛ a yirala k'a fɔ Bandew avec Mokhtar Wane ninnu de bɛ yen moi je le dis haut et fort je m'assume parce que j'étais waati kama an ka kuma tile 100 non tile 100 mun de kɛra y'a ye cogo di i ka kunnafoni di baara kɔnɔ il faut plan d'action gouvernemental n b'a fɛ ka nin yɔrɔnin latilen pour que nin ka fɔ teliyala Sori teliya kɔnɔ Antoine n'i ye jateminɛ kɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ yurukuyuruku kɛlɛli min na maa minnu kɛlen bɛ ka an ka nafolo ta Mokhtar Wane ni Bandew kɛlen bɛ k'i taga u ni ɲɔgɔn cɛ olu ka se ka minɛ la preuve est là aujourd'hui impunité kɛlɛ kɛra corruption ka kɛlɛ kɛ impunité kan Bubé bɛ kaso la bi Fili bɛ kaso la bi commandant Forsati bɛ kaso la bi Sogɛli dɔ bɔ o la mais olu ye laɲiniw de premier ministre yɛrɛ a ka conseil de cabinet fɔlɔfɔlɔ a ye laɲini 6 ta Asimi ko ka ca Asimi nana premier conseil de ministre ka o kɛ 3 ye a b'o de kɔnɔ plan d'action ma bɔ Asimi yɛrɛ ka laɲini c'est pourquoi je suis d'accord avec lui aujourd'hui qu'il ne peut pas parler de Sogɛli sans parler de Asimi ayiwa Sori donc aujourd'hui n'i y'a lajɛ min na yurugu y'o fɔ Yusufu fana y'o fɔ nka lakana fana ye Antoine programme ko ba dɔ ye lakana ko bɛ cogo di n bɛna le yurugu lakanabaliya ka taa se impunité ma parce que problème min bɛ Mali kɔnɔ bi o de impunité yɔrɔ in ye quoi kiiri tigilamɔgɔ n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana tɛ se ka basigi et je crois qu'aujourd'hui a ka tile 100 kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ jɔn ko Ala an kun ye espoir min placé kiiri tigilamɔgɔw kan u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula yurukuyuruku tɛ se ka kɛlɛ ka dɔw to yen k'a fɔ ko u bisigilen don ko faso nafolo b'u bolo k'olu ka to yen Antoine olu b'u sigi jabaraninw la mun ka d'u ye dasogo u b'o fɔ jamana kɔnɔdenw ma i b'a fɔ ko u bɛ tumu kɛ an na kiiri tigilamɔgɔw bɛ yen ɲɛta wɛrɛ jumɛn bɛ yen o min filɛ o ye u ye corruption ni impunité ka taa se sigikafɔ ma a sigilen tile les syndicats groupe social min tun bɛ yen bɛɛ da don o la a wulila ka se olu ma a dan ye min ye hali premier ministre kura minnu bɛ yen ka wuli ka don olu ka k'olu lamɛn ka expertise sɔrɔ aujourd'hui l'espoir est rené et aujourd'hui si Sogɛli a un problème si Asimi a un problème si la transition a un problème parce que Asimi Sogɛli de premier ministre ye dɔw bɛ ka M5 kɛlɛ k'o ta k'o don Maliko kɛlɛ la a y'o bɔ yen fana o tɛ kelen ye an bɛ Maliko kɛlɛ la kɔfɛ ɲɛta wɛrɛ jumɛn kɛ ɲɛta min bɛ yen Antoine gɛlɛya tun bɛ kalanko la n bɛ segin ka n ba fɔ
am si miri ma se ka sɔrɔ ka fɔ ko examen bɛ se ka kɛ yen examen kɛra i y'a faamu Antoine i sɔnna i ma sɔn bi kɔni maliyɛn kɔni an ɲɛ bɛ min na bi basigi bɛ kana dɔɔni dɔɔni donc ɲɛta bɛ tile 100 in kɔnɔ nka majɛngɛ b'a la wa majɛngɛ bɛ tile 100 in na o ye jumɛn ye majɛngɛ ye min ye école karamɔgɔw ani gouvernement fo ka bɛn k'a sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ o ka bɔ yen Antoine an b'a fɛ an ka lakana cogo min na fɛɛrɛw ka sigi sen kan teliya kɔnɔ komi an da bɛna don fɛɛrɛ wɛrɛw la minnu kɛlen don hali ni maliyɛnw t'a fɛ a ka dɔn parce que wagati dɔ la sɔrɔsiw tɛ kuma baara de bɛ kuma an bɛ o de kɔnɔ basi tɛ ala sigi ayiwa sago tigɛ la Yusufu Sisɔkɔ tile 100 o tɛmɛna ka ban o kumana a bɛɛ kɔni an maa naani bɛɛ lajɛlen hakilina fo kan nka ni tile 100 tɛmɛna an bɛ ka don dɔ wɛrɛ kɔnɔ ka taa ayiwa an bɛ ka don min kɔnɔ ka taa o bɛ taa furanjɛ fanga bannen de sabu sɛbɛn kɔni y'a jira k'a fɔ février kalo la ayiwa ko in bɛ kun cɛ e yɛrɛ bolo baara kan ka ta hakɛ jumɛn na sisan k'a sama ka taa fɔ fanga ban waati la i ka ɲininkali diyara ye mais n bɛ fɛ k'a fɔ n terikɛ sɔrɔ ye ko ne ta ye Mali ko de ye ne ta tɛ mɔgɔ a bɛ k'i kori dɛ ale bɛ fanga de ko ne tɛ fanga ko ne ye Mali de ko quoi voilà c'est-à-dire que en fait hali ni transition danna yuruguyurugu kɛlɛ dɔrɔn ma ne bɛ se k'a fɔ ko bilan bɛ ɲa parce que yuruguyurugu o de bɛ à la base de tout nos maux ni jamana n'a kɛra jamana kɛra bɛɛ ale de y'a ala banajuguba ye voilà yuruguyurugu de ye banajuguba ye donc n'u sera ka fu siri o dan na vraiment an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi fɛn kɛra ne bɛ fɛ ka min fɔ Maliki ye transition bilan o bɛ se ka établir en 100 jours 100 jours kɔni dɔrɔn c'est juste une date indicative qui permet tout simplement en tout cas d'évaluer un peu et de savoir en tout cas la direction prise par le pouvoir sinon mɔgɔ se ka bilan véritable établi en 100 jours o ye kelen filanan ale kumana min kan ko fɛn ma se ka kɛ non moi je trouve que dɔw kɛra majɛ caman de b'a la et an bɛ fɛ vraiment o majɛ minnu b'a la u ka se k'i jija olu de ka se ka fɛn pour que transition ka se ka ɲɛ cogo min o majɛ ye min ye mais min fɔ lutte contre la corruption qui pouvait imaginer k'a fɔ ko ancien premier ministre ni ancien ministre bɛ se ka minɛ qui pouvait imaginer hali a ma da o dɔrɔn ma parce que commerçant caman minɛna e bolo kalama commerçant caman de minɛna yuruguyurugu ko in na halisa dɔw wɛrɛ parce que gouvernement ko k'u déterminer don cogo min mɔgɔ si tɛ to yen fɛn o fɛn en tout cas ni nɔ yera yuruguyurugu ko la ministre de la justice kumana o don na bɛɛ y'a mɛn a tun bɛ CNT la bɛɛ y'a ka kuma mɛn donc moi je pense que hali ni y'a danna yuruguyurugu dɔrɔn kɛlɛli ma franchement on peut dire alhamdulilayi Mali bɛ en tout cas sur la bonne voie donc moi je pense que min kan ka kɛ bi o ye de n tɔɲɔgɔnw jɛra k'a fɔ c'est-à-dire que sigikafɔ in vraiment o ka kɛ assise nationale moi je suis parfaitement pour ça parce que dɔw b'a fɔ ko waati tɔnin na o na se ka kɛ oui c'est-à-dire que wagati an ka wagati in to yen parce que n'an y'an accroché wagati na kojugu c'est-à-dire que minnu bɛ k'a fɔ ko ka sigikafɔ de ka Yusufu non sori mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Antoine wa ye jitu an sigilen c'est-à-dire que n'an ko k'an bɛ délai in kan parce que ni ɲɛ b'u tɛgɛ ja la o c'est-à-dire que minnu bɛ k'a fɔ délai u bɛ fɛ ka min dogo an ɲɛ b'o la o u bɛ da yɔrɔ bi u tɛ sunɔgɔ parce que u b'a dɔn fɛn o fɛn jamana géré a bɛɛ kan ka ils doivent tous répondre de leurs actes donc bi ni élection précipitera maaw de bɛna sigi maa mun de wari suɲɛ olu de bɛ wari utiliser tuguni ka élu an y'a ye déjà dɔw y'a daminɛ parti politique dɔw kɔnɔ u bɛ ka wari utiliser pour avoir en tout cas la légitimité donc o maa kelenw de bɛ électorat san k'i sigi tuguni ka continuer n'u ka pratiquer donc moi je pense qu'aujourd'hui il faudrait pas faire en tout cas de la date un fétichisme là c'est-à-dire que an bɛ se ka min kɛ bi jamana bɛ taabolo min kan a ka se ka bɔ taabolo kan jamana ka se ka redresser minnu ye yuruguyurugu ka sɔrɔ kɔrɔw sigi hali n'o bɛ 2 ans de kɛ franchement moi je ne suis pas contre que la transition soit Basaro ka bɔ makun fɔlɔ kɔnɔna la tile 100 kɔnɔ o tɛmɛna ka ban kunnafonidi kɔnɔna la e yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye Sogɛli bɛ se k'a daminɛ sisan ka taa bila fanga ban waati la mun ni mun kan ka kɛ Antoine min kan ka kɛ je crois que o ye kumaɲɔgɔnya c'est vrai que Maliki y'a fɔ kumaɲɔgɔnya barika bonyana kojugu baara in kɔnɔ mais sauf que laɲini min ye kumaɲɔgɔnya in kɔnɔ o tɛ ka waleya parce que don o don n'i bɛ ko jateminɛ kɔrɔ yɛrɛ bɛ tilen k'a fɔ le transition première partie là qu'il faudra que les acteurs politiques k'u yɛrɛ sɔrɔ transition kɔnɔ or bi n'i y'a jateminɛ c'est-à-dire o tɛ ka kɛ c'est don o don folili barika bɛ ka bonya ni participation les enseignants ils sont aujourd'hui frustrés olu diminuenba don ko hali assise nata ninnu na même digugu t'a participer et parti politique caman k'olu fɛnɛ tɛ assise nationale ninnu participer
or Shogel ka datu da ila da kuma min fo don o ya assise national na ke ni beki yera so fa on ga basoro ni yalla je na daro fana ba fo ma ko mauvaise volonté no ye ka ngani ajinga krefe yalma premier ministre ka wuli ka se mama ka je kulu wele agatla ka fo ka tala ka soro folo premier ministre mangu bi jira ka fo ku ti se moma adu sera moma ko ku tala wege tugo non en fait Antoine ko baye la nyini yorodi la nyini ani garantie. C'est-à-dire, ni kini mogo kuma, il faut donner une certaine garantie aux personnes qui font ni ou mi faut au belame. Je crois qu'il y a un précédent. Son précédent donc il y a mogo le gouvernement consensuel besigi baby ira sur akon. Au moment où les gens étaient souvent en train de consulter le guide, corruption se go témoigner, l'ici bora kansoro doga l'ici mana or l'aide diruma, puis ils allaient faire part de ce goro. Donc oui comme menani comment on appelle? Na toka fana bomma ko gouvernement exécutif ko ka baisse dans la yalma gouvernement mi kuna ma hage donné do. Et bébé c'est cadeau qu'on a tout dit. Il m'a dit tout Antoine, bébé c'est cadeau gouvernement qu'on a. Ça y va donc comment des cas gueule. Nous de fois ni plateau que les gens chez Chama le reclamant au cas cola par exemple. J'ai dit yani l'un ngata conseil des ministres ko l'un ngata conseil des ministres. Gouvernement mais c'est que le reclamant ko wele ku lame ka afela fouiller yanu ka passer le reclamant est Chama le comment ko balol là. C'est-à-dire ko bolé conseil la wakati no lu wele la ko permis de ga mo bula. Donc, il y a comment nous avons fait avant, après. Donc, ni a mogo wele ka tout devant le fait accompli. Forcément, il y a la frustration. Maintenant, comment Kiriko ta face. C'est vrai qu'il n'y a pas de kounyema badou. Mais mbo fall ni plateau que les nya fo chien chama. Woka mogo mene ka datu. Ka mandat data ou te kiriti ke ligne. C'est-à-dire il faut aller au-delà de cela. Bi chini ngenema ni kalata okabeke. Minumbe bi et kasola on va dire comme ça. Sharia sera la foi tout balé les candidats. On fait parce que n'écrit d'amna pas fori. Foi tout balé bi sharia sera les candidats parce qu'ils n'ont pas été jugés, ils ne sont pas coupables, ils sont coupables de rien. On fait kiri kata fa là-bas. Kiri kata fa là-bas au baro Castelia. Mo beni dron ka bla, ce n'est pas ça la justice au fait. Justice du mani iminena ika kiri taira ku ijodo ou bien ijalakido ni ijodo ika labla ni ijalakido ini minka kan sharia sera là au fait ka bereka deku et beka bo okola meka mo mne ko blate bon on va se dire sans joli ni kiri ndo betke et c'est très dangereux aywa pastor Aidara o kuma famna ko se malike konate e koko tleke ben gondala bon mina ni ngale malike konate ni yalla je sano manya aywa na mina kura wara damne rf wasa malike nganya bo fere minu zigira mun bolo dara no bi programme ko fo gouvernement bolo aywa sugal kanga don sey menda sabe ko clique me ko fema ke bon don sem kanga ta yan ko fenga folo me jodi sorima par rapport à Koro Sissoko mais non il faut que c'est important ka fo parce que plateau in kaya ne Sissoko ko fra basaro ko on y'a fo surina ka fo ko transition délai be respecter sur ko ka terese depuis Muktarwan ka wati sur ko dobe faraka Soko yɛrɛ ko a fɛn tɛ fara k'a bɛ dafa transition bɛɛ ka fɛn kɛ fo k'a fɛn kɛ mais bi ni kɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an ka jɛlɛ ko in bila kɛrɛfɛ depuis ni M5 nana fanga la moi M5 mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko ne tɛ M5 ye personne ne peut dire ça et mɔgɔ si tɛ se ka M5 paternité ta k'a fɔ ko M5 ye anw ta ye karisa k'aw ta la mɔgɔ si tɛ se k'o kɛ Mali kɔnɔ yan on se connaît o dɔw de tora olu ka bila ɲɛfɛ olu ka micro ta dɔw ye duguma baara kɛ dɔw ye baara wɛrɛw kɛ minnu fana tɛ kelen donc bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don mais a y'a fɔ cogoya min na kɔrɔ y'a fɔ cogo ko Mali kɔnɔ an bɛ ka kuma ni Mali ko de a ye engagement de ta adamaden i ye laruka min ta i b'o de dafa kalo 18 kɔnɔ an ka concertation na kalo 12 de tun fɔra an ko ayi kalo 18 an bɛn'o de kan n'an bɛn'o kan an kan k'o respecter n'an ye mun daminɛ je crois que kɔrɔ yɛrɛ kan ni ne filila k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la komi ne tun ko fɛn kana fara ka bin ne ka dɔ wɛrɛ fɔ kɔrɔ kan ko a dɔgɔ nin ko in dabila nin man ɲi e yɛrɛ ma donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn o de ye bibi na Bassaro ye da don a la mun de kan ka kɛ lutte contre la corruption bi an y'a ye maa dɔw minɛna ka mana dépôt da kan après u bilara k'u nɔ t'a la o kɛra jamana in kɔnɔ yan o mana dépôt kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko lutte de corruption bɛ ka kɛ mana dépôt kɔrɔ ye jumɛn o tɛ baara n bɛna mun f'i ɲɛna baara au contraire parce que o dɔw bɛ yen nɔ o bɛ kɛ sababu ye ka galama don kiiri la an y'a dɔw ye o k'a fɔ mana dépôt dara dɔw kan o mana dépôt kɛcogo o kɛcogo kɛra sababu ye hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a tigi mɛnale o a kɛrɛla a n'a fɔ a tigilamɔgɔ minɛna cogoya min na k'o tɛ sira taabolo kɛra sababu ye ka galama don kiiri la hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ k'a tigilamɔgɔ nɔ b'a ko la a kɛra sababu ye ka galama don kiiri la donc an mago bɛ mun de la bi an mago tɛ k'a fɔ ko karisa mun filɛ nin dɛ o bi kɔni an ɲango la kaso la an mago t'o la dɛ an mago b'a la jɔn de y'anw ka nafolo dun
a tigi a ye nafolo dun a y'a di cogo min na sariya ko mun ka kala o ka kala ka kiri ka kɛ a tigilamɔgɔ kan ka ɲangi to o ka ɲangi ten cogo la jamana nafolo directeur min na le o mun ko de fɔ kiri tɛ ka sɔrɔ minɛni ma kɛ o i bɛ se ka kiri ka sɔrɔ minɛni ma kɛ o mun ko de fɔ n ko minɛli cogo yɛrɛ dɔrɔn sen fɛ kiri yɛrɛ bulon kun minɛli cogo dɔrɔn sen fɛ o bɛ se ka galama don kiri la kiri don na ka galama don kiri la jamana bɛ bɔnɛ hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ k'a tigilamɔgɔ k'a fɔ a minɛna mun na k'a fɔ ko a jo don donc bibi in na an mago tɛ fierté tɛ karisa a bɛ kaso la anw ka fierté jumɛn anw ka avion ko a yurugu cayara a wari tunna a wari taara yɔrɔ jumɛn a karisa de y'a wari dun a wari bɛ sɔrɔ cogo di an ka fierté dɔw ye bon karisa ɲangina a y'a wari dun o de y'an ka fierté mais karisa minɛna k'a datugu fɔlɔ yanni kiri ka kɛ o t'an ka fierté ye dɛ donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn bibi in na il faut que ko ka kɛ sincérité kɔnɔna na bibi in na an bɛ ka fɔ Choguel bɛ ka mɔgɔw rencontrer je suis d'accord Bassirou b'a fɔ yɔrɔ min na rencontre bɛ ka kɛ o mais rencontre nafa ye jumɛn e bɛ dɔ fɔ ne bɛ dɔ fɔ an bɛ bɛn fɛn dɔ de kan mais rencontre tɛ ne k'e wele ka na dɔ ka na an kun tila taa fɛ e ɲɛna wa ne de kan ka kɛ misala Choguel na sigi waati a ye mɔgɔw rencontre a ye mun fana organe unique bɛ sigi a y'o de fɔ Diawa k'a bɛ sigi ministère taara parti politique fara ɲɔgɔn kan atelier kɛ olu ka rapport kɛ ko organe unique k'a tɛ sigi ni transition kɔnɔ ko u b'a kɛ u bɛ élection kɛ nin bɛ Choguel bɔra ka mun fɔ a bɛ kɛ a tilar'o la n ko tuguni o ye sigikafɔ o tɛ sigikafɔ kɔrɔ b'a yɛrɛ e ka kuntilan b'i bolo assise nationale mɔgɔw nana e bɛ ka mɔgɔw wele ka mɔgɔw ɲininka mais e nana de a bɛ kɛ donc o tɛ sigikafɔ ye bilen o ye ko a ye na de karisa a ye na ne hakili ta ɲini a ye taa nin bɛ kɛ donc o tɛ sigikafɔ ye o donc il faut que sigikafɔ bɛ kɛ mun kama dɛ i bɛ maaw wele k'u hakilinata de lamɛn aw hakilinata ye ne fana hakilinata ɲini an bɛ bɛn fɛn jumɛn kan mun tora Choguel ye sisan a ka bɔ parti partisan kɔnɔ quoi k'a fɔ force du changement lui n'est pas force du changement bien vrai qu'il a fait la lutte a ye kɛlɛ dɔw kɛ kɛlɛ ɲɛna parce que maa n'i y'a dɔn i bɛ ko kɔnɔ i y'a ye k'a fɔ i bɛ kojugu kɔnɔ ka bɔ a kɔnɔ ka se ka yɛlɛmali kɛ ça c'est une bonne chose parce que a ye kɛlɛ dɔw kɛ et je reconnais ça à Choguel parce que a bɔra ten cogo la a y'o kɛlɛ kɛ a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la maintenant mun tora yen sisan a ko de bila bi na Mali mɔgɔ tɛ k'a fɔ anw ye nin fanga jugu in gɛn ka bɔ yen anw de bɛ fanga la bi force du changement tout le monde bi na Mali kɔnɔ i bɛ se k'i tɛgɛ di jɔn na ko ma dɔ kɛ Mali kɔnɔ Aïdara y'a fɔ a kuma dɔ la ko bɛɛ ye dɔ kɛ wa dɔ kɛra bɛɛ la donc o ɲuman min ye n'an bɛ tan ni kɔnɔ bibi na Mali c'est jamana bɛ lonba la an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ hali unanimité tɛ kɛ fan si fɛ mais maximum mɔgɔ bɛ se ka fɛn kɛ cogo jumɛn ka fara parce que i yɛrɛ ka kuma de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw fara ne ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn force du changement anw ye nin kɛlɛ kɛ il y a eu le changement an ye changement kɛ depuis le 18 août donc o kɔrɔ b'a yɛrɛ e ye farafarali yira déjà e tɛ ka sigikafɔ kɛ donc a ko de kumaw bɔ a ka langage kɔnɔ ale yɛrɛ y'o fɔ yan a ka fɛn kɔnɔ a fɔra ɲɛna ko M5 ko CNT ka ci a ko ayi k'ale tɛ M5 ye bilen dɛ k'ale prémisse jamana ka prémisse donc je crois que il doit sortir a yɛrɛ ka kumakanw bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ n'ale ko k'ale jamana ka prémisse déjà pourquoi il parle toujours le changement du M5 et a fait ça donc cela veut dire tout simplement lui il est toujours M5 donc a ka bɔ o ko kɔnɔ a k'a essayer ka maaw fara ɲɔgɔn kan maaw wele ka bɛɛ lamɛn an bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn kan hali ni bɛɛ tɛ bɛn fɛn kelen kan mais maaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn fitinin na an ka taa u ta sira n'an taara nin ta sira kan ale t'a ta sɔrɔ jamana t'a ta sɔrɔ mɔgɔ si t'a ta sɔrɔ jamana bɛ to lonbo lamara ten nɔ an bɛ taa di dingɛ kɔnɔ an bɛ dingɛ kɔnɔ dɛ bɔgɔ bɛ tila ka kan an bɛ tila k'a fɔ ka n'an tun y'a dɔn Maliki Konate an y'o faamu Sori ka bɔ nin fɛnw kɔnɔ pewu mun tora Choguel ye dakuruɲɛ damadɔ Antoine min tora Choguel a ka ca dɛ dakura damadɔ ma bisimila en tout cas an tɛ se ka min fɔ belebele fila problème belebele fila de bɛ Choguel yɛrɛ bolo dans cette histoire de transition problème fɔlɔ jumɛn M5 RFP a bɔra jɛkulu min yɛrɛ kɔnɔ problème ba bɛ M5 RFP kɔnɔna la Choguel fanfɛla la parce que minnu yɛrɛ tun bɛ M5 RFP kɔnɔ Choguel kɛra premier ministre ye olu ma jɔyɔrɔ dɔw sɔrɔ u ma place dɔw sɔrɔ o kɛlɛ bɛ Choguel ka M5 RFP kɔnɔ premier problème second problème c'est quoi assise nationale kɛlɛ o kɛlɛ ni hali n'aw ye chariw ni avion de ta ɲɔgɔn kama a fura a n'a solution o bɛ sɔrɔ sigikafɔ de la sigikafɔ min n'a a bɛ ka a laɲini sanga in kɔnɔ fura fila t'a la an bɛ sigikafɔ de o sigikafɔ la M5 RFP dɔw y'a labɛn wagati tɛmɛnenw na Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔnɔ olu tun bɛ fanga la M5 RFP olu ma sɔn ka taga o sigikafɔ la u sen ma don a la u bolo ma don a la u ye wele bila ɲɔgɔn ma k'u kana taa même Bandaw ka fanga je n'ai pas fini donc ni gɛlɛya bɛ Choguel bolo o mɔgɔw bɛ kɛrɛfɛ bi olu fana c'est-à-dire qu'il faut que an ka bɔ nin kɔnɔ c'est pourquoi deux problèmes majeurs Choguel est confronté à ces problèmes-là d'abord avec les partis politiques ceux-là minnu tun bɛ fanga la fɔlɔ n'an olu ma sɔn Choguel ma sɔn k'a fara olu kan sigikafɔ kɔnɔ ni wele bila olu ma n'u y'u ban M5 RFP o problème filanan tiɲɛna o bɛ Choguel kan il faudrait que
an ka faamuya an ka bɔ nin kɔnɔ an ka Mali lajɛ an ka bɔ mɔgɔ ko la an ka bɔ fanga ko la foyi tɛ an bolo ni Mali cɛ sika fɔ min ni a fɛrɛw sigilen bɛ sen kan organe unique bɛna gestion élection organisée walima structure kɔrɔ minnu bɛ olu bɛna organiser ni Maliyɛnw sigira k'a fɔ ka bɛn min kan o de bɛ kɛ Antoine moi je crois que gɛlɛya ba tɛ nin ye quoi mais tout simplement fanga ko ne ma sɔrɔ n sen t'a la n da t'a la ne tɛ sɔn dɛ jamana ko ka bon o ma an ka bɔ o kɔnɔ baasi tɛ sori voilà o yɔrɔ faamuna anw filɛbaw an'a lamɛnbaw an b'a jira la k'a fɔ fɛn min 7 sur 7 ye ayiwa an bɛ ka an sen da nɔfɛ dɔɔni dɔɔni an ka bi maa welelenw de Youssou Sissoko ye ka bɔ Info 7 la Mali Konate Hɔrɔn TV Basaro Aïdara Amap Sori Ibrahima Diallo ayiwa ka bɔ Renouveau FM na bi kumakun an ye kun fɔlɔ an kɔni y'o bɔgɔla dɔ ka ban n'o de ye Sogɛl Kokala Mayiga ka tile 100 a ye min sɔrɔ fanga ɲɛmaaya la an ka bi kumakun filanan o ye k'a fɔ kunnafoni dɔ kɔni bɛ ka cari a ye diɲɛ labɔ kosɛbɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Mali maa ɲɛmaaw ye k'u kɛn bɛ k'u tɛgɛ di Rusilakaw ma jango u ka ayiwa lakana kɛnyɛrɛ min bɛ yen ko Wagner ayiwa k'olu kan ka maaw bila ka na Faransi maa ɲɛmaaw fana ko n'o kuma fana kɛra tiɲɛ ye ayiwa k'o bɛna balan don kosɛbɛ olu ka jɛkulu min bɛ yan n'o bi barika o kɔfɔ kuma in kɔni maa si m'a fɔ ko nin bɛ kɛ nin di kɛ kuma in kɔni a dulon bɛ fɔlɔ a bɔgɔladonna kosɛbɛ Youssouf ayiwa kuma in ye a bɔgɔdonna nka fa si fɛ maa si m'a fɔ ko n ye nin ye walima min nin kɛ e ye ko in ye cogo di ok ne ye ko in ye cogo min c'est que a fɔra a ma fɔ officiellement an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ sen na parce que an y'a ye ministre de la défense a taara siɲɛ 1 2 3 Russie la ani Russie ka ambassadeur ye ɲɔgɔn ye ani Russie autorité dɔw ye ɲɔgɔn ye donc vraiment a ma fɔ officiellement k'a fɔ a bɛ signer mais information in kɔni ye fuite kɛ i b'a dɔn k'a fɔ il y a une part de vérité fɛn dɔ bɛ fan dɔ fɛ maintenant min ye o ko in ye moi je pense que il faudrait que an ka jama ka faamuya k'a fɔ Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo i ka kan ka relation i bɛ se ka relation tisser ni maa y'i diya ni ɲɛ b'i ka intérêt la a ka intérêt fana b'i kun donc je crois que ka fɛn signer ni Russiw la Russiw fɛ Russiw ka société privée tɛ moi je crois que o tɛ kojugu ye kojugu tɛ n'i y'a jateminɛ minnu nana an dɛmɛ bi olu n'i y'olu ka bilan jateminɛ o bilan vraiment an bɛ se k'a fɔ a ma nimisi wasa sɔrɔ cogo si la parce que u bɛ a ka ca ni san 10 ye vraiment u nana kun min na o kun don o don dɔ de bɛ fara o kan don o don jihadi kelen terroriste kelen o bɛ ɲɔ bɛ ɲa don o don an y'a jateminɛ an ka bi n'i ye Mali jateminɛ sɔrɔdasi min bɛ yan a ka taa ni sɔrɔdasi 20,000 ye mais o bɛɛ la halisa an ma se ka nimisi wasa sɔrɔ min ye lakana wagati ye donc n'an ye mɔgɔ dɔw jateminɛ o maa kelenw ye preuve di kɛ fan wɛrɛ fɛ moi je pense que o tɛ kojugu ye parce que n'i y'a jateminɛ hali jamana wɛrɛw y'a kɛ américains y'a kɛ Afghanistan a kɛra donc moi je pense que n'a y'a sɔrɔ ko an ka jamana an ka yɛlɛma hɔrɔnya b'an bolo je crois qu'on est libre en tout cas de tisser des relations de partenariat avec n'importe quel pays avec n'importe quelle société. n bɛ taa Maliki fa fɛ yanni ka se Basɔrɔ Mali Konate nin kuma kɔni a sɔrɔ kɔrɔ cayara kosɛbɛ mun ye nin kuma caya tantɔ sabu fɛn min ye jamana ko ye min ka ɲi min ma jamana min ka ɲi i ma i ka jamana ma i b'o de kɛ ayiwa an dun b'a jɛkulu min n'o ye Faransi ni Alimanw ye olu kɔni bɔra ka bagabaga caman k'olu yanga nin Wagner ko in i ye Russiw ka nin ko in ye cogo di kunnafoni bɛ cogo di. Bon yanni n ka t'o yɔrɔ la je pense que aujourd'hui l'État malien doit s'assumer bɛɛ bɛ ka kumakan fɔ mais anw yɛrɛ tɛ ka kuma anw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn an ye mun de kɛ donc je crois que aujourd'hui yanni an ka bɔ maliyɛnw bɛ kun fan na yala kumakan ye tiɲɛ wa walima kumakan tɛ tiɲɛ nka Sogɛl ka kunu kumakan de don parce que n y'a ye journal Le Jalon olu y'a bila u ka site sanfɛ Sogɛl ka kumakan ninnu b'a jira k'a fɔ hali ni y'a sɔrɔ a m'a jira k'a fɔ ko kumakan min filɛ nin n'o Wagner ko ye ko tiɲɛ don mais a ka kumakanw b'a jira k'a fɔ fɛn dɔw bɛ sen na mais a ka kumakanw yɔrɔ dɔ la an b'a fɔ c'est-à-dire a bɛ mɔgɔ nimisi wasa a ka kumakanw bɛ mɔgɔ nimisi wasa mais yɔrɔ dɔ la n bɛ sigi n bɛ kasi parce que a kumakanw b'a jira k'a fɔ ni karisalakaw taara a bɛ kɛ cogo di donc a kumakanw b'o jira donc on est obligé c'est comme ni ninnu taara ni Wagner tɛ walima ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ an ka jamana sécurité t'a kɔnɔ donc a kumakan donc o bɛ n kasi en même temps an b'a dɔn k'a fɔ wari kasabi hakɛya min fɔra n m'a fɔ k'a fɔ k'o de don walima o de bɛ contrat kɔnɔ mais o de fɔra ni y'a sɔrɔ ko o don k'a fɔ ko 6 milliards par mois 6 milliards par mois n'i y'a ta k'a lajɛ sɔrɔdasi 10,000 an k'u sara kalo o kalo
wa binani i b'a ye k'a fɔ o bɛ miliyari 2 de ma kalo kalo a tɔ miliyari 4 o bɛ se ka entretien kɛ cogo min na an yɛrɛ ko effectif t'an bolo sɔngɔ fana bɛ lakana na wa n bɛna le sɔgɔ tɛ lakana na mais on ne sous-traite pas sa sécurité avec une société privée n bɛna le wagati dɔ kɛra sori bɛ to ka général tɔgɔ fɔ général Salif Traoré wagati dɔ tun kɛra a y'a ŋaniya ta Mali kɔnɔ an ka société de sécurité minnu b'an fɛ yan Mali kɔnɔ ka se k'u former ka équipement d'u ma cogo min na u bɛ se ka bangidaw garder cogo min na u bɛ se ka an ka maaba minnu n'an yɛrɛ ma an ka dirigeants k'u garder cogo min na u bɛ se ka taa sigi yɔrɔ dɔw la n'an b'a fɔ ka se ka gardiennage kɛ a kana kɛ an ka sɔrɔsi effectif ma bolo olu ka bila ka taa kɛlɛkɛda la misali la e ka yɔrɔ jɔ ko bɛ sen na mankan bɛ e ni yɔrɔ mɔgɔw tigi cɛ e bɛ wele bila an ka sɔrɔsiw ma u bɛ maa 50 bila ka na alors que effectif t'an bolo kɔrɔ fɛ donc a tun y'o laɲini k'o wagati kɔnɔna na o ɲɔgɔnna kelen dɔ bɛ Russie la société de sécurité de bɛ yen hali n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa minnu bɛ YouTube sanfɛ a bɛ taa YouTube sanfɛ a b'a ta k'a c'est-à-dire les dirigeants les plus gardés c'est-à-dire n t'a dɔn n b'a fɔ ko garde corps baw u bɛ recruter cogo min i b'a sɔrɔ nationalité caman de b'a la parce que pour k'a fɔra ko garde corps ka k'i ye sɔrɔsi ye k'i bɛ kɛ garde corps directement pour que o tɛ fɔ parce que garde corps y'a fɛnɛ a dama kalan de donc nous société o de kosɔn n'i y'a ta k'a lajɛ kumakan 2 de b'a kɔnɔ u bɛna u b'an ka ɲɛmaaw garder ani u b'an ka maaw former donc n'a fɔra ko o ka kɛ nimisi wasa ma ko maa 1000 o maa 1000 k'an ka wuli k'an gɔli gosi n'o ye ne b'a fɔ en même temps gɔli gosili dɔrɔn fɛnɛ tɛ dɛ société privée avec un état n'i y'a sɔrɔ Russie don ne b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ k'an tigɛ bɔ Faransi bolo an bɛ k'an tigɛ bɔ États-Unis bolo an bɛ k'an tigɛ bɔ Allemagne bolo an bɛ taa tigɛ dɔ Russie bolo o ye état c'est-à-dire état ni jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye fierté dɔ ye mais ne ka sécurité kuntu ne ka jamana ka lakana souveraineté b'anw bolo k'anw bɛ taa société privée dɔ ta c'est comme dɔ ka Burkina ko bɛ ka wuli ka na sisan k'a fɔ k'u bɛ fɛn signer avec Sécuricom k'u ka taa fara olu kan k'u ka se k'u lamɔgɔ non c'est une honte de la République yɔrɔ dɔ bɛ yen yɔrɔ dɔ bɛ yen e ko maa ti i ka lakana autorité ka kalifa ma yɔrɔ ma nka n'a ye jamana bɔ i n'a fɔ Amérique fana olu ka lakana yɔrɔ dɔw la société privée dɔ taara kɛlɛ kɛ sɔrɔsiw nɔ la u ye wari d'u ma Syrian fan ninnu fɛ ani Irakien fan ninnu fɛ voilà i ye kuma fɔ sa u taara kɛlɛ kɛ jamana wɛrɛ kan mais est-ce que u donna jamana yɛrɛ kɔnɔ u y'u ta ka taa u bila k'u sara k'u bila mission dɔ la mais est-ce que u y'u ka jamana non o t'u ka lakana sabatili dɔ ye wa directeur n bɛna le o jamana ka lakana sabati u ka jamana kɔnɔ est-ce que u nana u ka jamana kɔnɔ u ka jamana kɔnɔ aujourd'hui an ka ne y'o fɔ miliyari 6 min bɛ ka fɔ n t'a fɔ ko tiɲɛ don dɛ parce que a ŋununukan bɛ tiɲɛ na mais Sogoli ka kuma b'a jira fɛn dɔ bɛ sen na donc o miliyari 6 la n'an y'a ta k'a lajɛ miliyari 6 i bɛ sɔrɔsi 10,000 recruter o 10,000 kɔnɔ an ka sɔrɔsi min bɛ bi min na k'a fɔ k'a bɛ 30,000 sɔrɔ sara wari la kalo la a ka dɔgɔ dɛ n'i t'o grade sugu dɔ ye dɛ a ka dɔgɔ dɛ o miliyari 6 la i bɛ sɔrɔsi 10,000 ta o sɔrɔsi 10,000 la i b'u sara kalo o kalo 40,000 o bɛ bɛn miliyari 2 de ma 40,000 kalo o kalo sɔrɔsi 10,000 maintenant o tɔ miliyari 4 bɛ yen nɔ n'o bɛ se ka mun kɛ ka se ka entretien wɛrɛ hali n'a kɛra essence sɔngɔ hali n'a kɛra k'a fɔ k'u arrangeur sa hali n'a kɛra ka tenue san ka d'u ma k'o bɛɛ kɛ k'olu former o bɛ se ka dɔ kɛ o en même temps n bɛ ka mun wɛrɛ fɔ k'a fɔ ko depuis ni nin ko in daminɛna kɔrɔ b'a jira Assimi formé la waati jumɛn Assimi formé la les 10 derniers temps ne ko k'a formé les 10 temps a ka bataillon formé la les 10 dernières années ka b'o la an bɛ ka kuma bi opération Malikura de ou bien opération Maliko o formé les 10 derniers an bɛ ka kuma mun kan donc an k'a lajɛ k'a fɔ fɛn dɔw kɛra o de kosɔn hali wagati min na an bɛ ka IBK ka bilan kɛ an ko an bɛ se k'a fɔ IBK ka bilan kɛ catastrophique a ma se jamana maracogo la mais i bɛ se ka fɛn bɛ fɔ IBK ma k'a ma fɛn dɔ kɛ armée kɔnɔ k'i bɛ se ka fɛn bɛ fɔ mais o hakili min bɛ yen o kɔrɔ b'a jira o bɛɛ kɛra o bɛɛ binna ji la ni mɔgɔ 10,000 de bɛna ka na an bɔ bolo la ne bolo n'i y'a sɔrɔ Russie tunu ne tun bɛ se ka n gɔli. mais i bɛ ka sɔrɔ sisan min fɔ yalima formation ko kuma fana b'a kɔnɔ u bɛna an ka jeliw kalan oui o b'a kɔnɔ k'u bɛna formation fana nka ne bɛ se ka n gɔli wuli parce que Russie bɛ nali nka ne tɛ n gɔli wuli parce que société privée dɔ bɛ nali parce que o ye kumasuli ne ma o ye kumasuli ne ka armée ma k'a fɔ ne ka armée bɛ yen ne b'a dɔn n ka armée mɔgɔw bɛ mun na n'o dir'u ma u bɛ baara kɛ ka olu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'e bɛ taa société de gardiennage dɔ ta walima société privée dɔ ta k'olu bɛna an ka sécurité ko ka tila kan tuguni les hauts dirigeants c'est comme an ka garde corps bɛ walima an ka armée bɛ olu tɛ se k'an ka dirigeants sécurité donc o ye kumasuli ne ma. bisimila Basɔrɔ Hayidara hali n'i ye nin ko ninnu ta k'a lajɛ a bɛ fɔ ko kɛnyɛrɛye cakɛdaw don nka n'i ye nin jamanaba ninnu lajɛ hali n'o t'i fɔ kɛnɛ kan o ye dibila ko ye yalima ni société privée ninnu n'o ye kɛnyɛrɛye lakanaso ninnu ye yalima u n'u ka jamana maabaw tɛ ɲɔgɔn fɛ walima maa tɛ se k'a fɔ dɛ k'al'u ka fanga yɛrɛ bolofara dɔ don dibi la wa nka o bɛɛ ye laala kumaw ye e ye Wagner ko in ye cogo di a mankan sɛbɛkɔrɔ carilen don. Antoine mɔgɔw ka
kuma minnu carina kuma b'a yira ko société in yɛrɛ ɲɛmaaba ko ni rusiw ka jamana kuntigi n'o ye Poutine ko maaw don minnu gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na kojugu u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ mais nin baara ninnu tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ rusiw ka jamana yɛrɛ ale ma sɔn a baaraw ma il faut juste comprendre que kunnafoniya sɔrɔla anglais ka fɛn sɛbɛnni dɔ de bɛ journal dɔ de bɛ o de ye kuma in labɔ o de ye kuma in kunfɔlɔ labɔ ni tubabuw ye kuma in minɛ ni ka bolo mɛn mais comme Mali ka kuma na sisan kunun sɔgɔmada na ni premier ministre Choguel ka kuma la mais a bɛ mɔgɔ hakili sigi mais sauf que a bɛ interrogation dɔɔni kɛ c'est-à-dire tubabukan na o fɛn na ko il faut savoir lire entre les lignes o ye jumɛn ye awɔ non PM ka kuma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la mais on n'est pas d'accord a kuma tɔw kɔnɔ et PM ka kuma la il faut savoir lire entre les lignes a ye jumɛn de fɔ a ko 18 août tɛmɛnen ni coup d'état kun filanan in kɛra ko nanzaraw ye menace don an ka lakanako kan ils ont décidé ka u ka coopération jɔ ka fɛn caman kɛ u ka mɔgɔw dɔ b'u ka mɔgɔw la ainsi de suite ko o kɛlen an ka lakanako labanna cogo di o fana kɔfɛ a bɛ kuma caman fɔ n'o bɛ tali kɛ an ka kɛlɛkɛminɛw wulili ko la avion ka tagali ko la ka taa opération dɔ kɛ ko ni bingani wu dɔ kɛra ni Mali avion k'u bɛ opération k'a fɔ ko non ko troupe dɔ bɛ nin yɔrɔ la olu bɛ formation na donc opération tɛ se ka kɛ an ka kɛlɛkɛminɛ dɔw minɛ nin bɛ kɔfɛ ainsi de suite donc laɲini bɛ yɔrɔ jumɛn c'est bi n'i ye CEDEAO ka résolution laban jateminɛ comme on appelle Antoine ni Mali ka bɛ transition in mɔnɔbɔ communauté internationale ka réaction bɛna kɛ cogo di parce que an bɛ yɔrɔ min na fo bi le seul moyen de pression communauté internationale kan vis-à-vis du Mali o ye sur le plan sécuritaire in dɔrɔn de fɔlɔ kelen ni fila nous suspendons notre coopération kelen ni fila an b'an ka troupe retrait donc comme o menace in dɔrɔn de bɛ bi n'an ka transition mɔnɔbɔ qu'est-ce que la communauté nationale, notamment la France, va faire comme point de pression sur le plan sécuritaire. Donc il faut aujourd'hui aller vers une autre alternative. Je crois que alternative crédible tellement est du faut que au cas où nous n'avons qu'un Dieu me donne pour que nous compenser. C'est vrai que kunafuna va ira comme nous menons kuti na lekele kama. Mais sauf que moi si gile ni bina nikerika akira choko tukebi la mais il défend afro kubina kana informer kana nga mabao la koloshi 1000 personnes de fora dans un premier temps pour le moment. Alors Sanboro dobo comment fora Sanboro était la koloshi je crois que c'est-à-dire fait medouma en récompense Sanboro comment fora aussi mais jusque là c'est-à-dire faire presse ou de quoi comment là encore ko chama se va soro ado la yekuna funi fitine soro mais ou be extrapolation kala olu be na sebeni sirafe mais nega familiala ce n'est pas un mal en soi parce que afra avec akera dien jamana chamana akera Afghanistan akera dien jamana chamana ale français raba ke ou be ba ke c'est-à-dire avec quel histoire ko chama Malik fait Antoine a bête fini surasu e kelebo al kelegemine singali mo le ba soro ya des sociétés privées pour le transport des troupes. Moi, pour le transport des troupes. Pour le transport des troupes. A fora quoi les Français mo chamanga jamane ko kelege chamanga jamane ko Américain ne ka troupes transport parce que avion mais américain pour faciliter le transport des troupes comme mo chama déployer rapidement au tête au boulot. Donc de ce fait ne kon boulot si c'est pour la sécurité de ce pays tous les moyens sont bons et d'ailleurs je félicite Choguel a mis Fokunu pour enfin une fois autorité politique de Kumana jamana kunafuna doka mi kuma be bololo ka mena mais ka fela di jamana ka kunu anya mais et pour moi il est important que le Mali en tant que nation a assumé kaira en fait ni en sécurité ko la ni teta en quoi à côté ko résolution là-bas mintra Nations Unies fait ko lu bana ama parce que atara uko ku be do franga jamana comment on appelle force étrangère mais je devais faire ça ko atarolu ko lubanina donc luko ko utsikake donc pour une fois le fait qu'un jo ka fo ko anyere ni ateke ni tuwala on ma jenayi je crois que c'est aussi une sorte de responsabilité pour un pays so de vraiment dialo watu ko ne abuli mekaba groupe Wagner ko yi akuma se ko bana e hakle mu bon ni ngali abene miri digin ko rokedo de la quoi Amadou Oumar Diallo mais jodi ama place plateau in kaya kuna fondi la du Amadou Oumar Diallo ani isufu ye nyon soro wakati chama plateau in kaya ni temsu nunu kan mais gele am be Mali ko nambi si tu vois que Niki Borare français clé ça va de que chaque 30 minutes société paramilitaire Wagner au Mabi signature d'un contrat entre les femmes et
la dite société. Français clé ça va de caca. Chaque 30 minutes. Au débat, il y a qu'à faire qu'on Français devait Mali. Il n'y a pas de terroristes ici, il n'y a pas de djihadistes. C'est la France qui est là. C'est pourquoi. Non, mais Antoine, Oulibaly Doulé. D'abord, n'était choqué le faux. Il n'y avait pas faux. Mais Assimina comme Robin fou. J'arrive. Pour le fait d'aller de Kumana Biniko. Allez de Kumana. Je vous en prie. L'autorité du Premier ministre. Je ne vous laisserai pas continuer. Parce que je ne vous ai pas interrompu. Non, le ministre de la Défense. Groupe Wagner, wati kuruna kaba. Sori Luka Kupatwe, Groupe Wagner, Malgi Ayaketu, Basaro. Anta saka nyoma famiata, Basaro, Sabali. Anta saka nyoma famiata, sori. Nununga kuma tikoka, Wagner ya itugodi. Bon Antoine, c'est-à-dire que fin d'obé quoi. D'accord, Nico contact ma à Kakuma Ngambatoui. Maintenant, on avait Asimi Forod maintenant. Coudete Nkele. C'est pas les journaux des Anglais là, c'est nous-mêmes les Maliens. Pendant que le colonel Sadio Kamara est en train de travailler avec ses relations avec la Russie, j'arrive, il a exploité ses relations personnelles avec la Russie. Au bara au Malien on est au papier Takato di Makoroma. Au papier au Malien on est Borano Kma Kato di ministre des Affaires étrangères Francima. Aucun journal étranger n'est sorti avec ces informations. C'est nous-mêmes les Maliens. C'est pourquoi Wagner Kanali mais sous des faux Kabaraoula parce que Ambe Kuma Venabi, Francis Bes, Manamana Kafa Venabi. C'est pour ça mieux c'est quand Ferreo de Tigalendo, Anya il faut depuis Wakati Jan. Il va donner Eurojan Maudé Kafo. Wakati Dola, ou Tchao de Bangalais Flem. Société Wagner et Société Djmé. Nous avons ces mêmes mercenaires qui sont en Syrie, en Centrafrique, etc. Kafoko ou ni Poutine Théro Kalama. Anya Sekeskelike Aka Asungro, Kafo Société Wagner. Poutine irait qu'à souhaiter de l'année à Bolokoro. Sur ce cours de talent, ani Mamounou Benou, sécurité gardiennage, ani Louvarou, que nous ferons qu'à vous former sous le contrôle de l'armée russe. Donc, Antoine, c'est pour vous dire en toute sincérité que Malais on va qu'à sera comme mien, ko Agnasien ou Amasien, Angata Makula, Barakelendo Kabampou. Parce que nous j'arrive, je te mets à l'aise. Nous nous menons Anna Kamana de Kama, Odéato Francis. Ale be djihadisme nimina ali terrorisme na Mali kono nous nana nous de mawiye u bena fra bonu Francis ka wuro nyama Francis be kamike ya o de sanre ko yo wati bana mi tra mu fra wati no bana Allah 30 secondes Dogo Maliki. Ça fait plus de 100 ans qu'on collabore avec la France. Ça nous a mené où? 8 ans de mensonges. 8 flana. Accord de défense signé, signé. Nana signé. Ou accord de défense est-ce qu'il faut continuer? Oui, mais ne fait qu'à vous faire un empêche. Ne fait qu'à vous faire un cadre. Ne fait qu'à 30 secondes pour un cas. Au 30 secondes. Aujourd'hui, Choguel a dit que d'où veut faire Qatar. Vous le Kosovo, tu es mon abodoma. Mais mon événement Mali, Djem Bibi, na Kafo Francina, Tiens, la Aïsing, à papier signe. Parce que François, vous comme Robola. Mon événement Djem Bibi. Muneba Anje Bibi n'a pas de 2013 tu vois maintenant
k'a wele bila papier signé bɛ toujours président de la transition ko kelen signé France bibi na tiɲɛ yɛrɛ la an mago t'a yan'a ka kɛ anw malo kuma sulle ka to ko France bɛ France addition ta k'u bɛ retiré k'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ wele donc an k'u gɛn o yɔrɔ la aw n'an ka kuma wolo bɛ to ɲɔgɔn na. Non, il faut comprendre que nin ko in na Antoine France de sirannen don parce que on se pose la question de jumɛn de ɲini dans la c'est kuma tiɲɛ yɛrɛ la parce que selon les informations France ministre de la défense yɛrɛ ka kan na Mali la je crois vers le 20 de ce mois kunnafoniya dɔw y'o yira c'est pas encore confirmé donc o b'a yira k'olu de sirannen don mais a kɛra cogo o cogo c'est an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la kuma de e ka kuma dɛmɛ y'o de fɔ kuma de sen fɛ tiɲɛ bɛ banqué o fɛ c'est-à-dire il faudra que le Mali s'assure anw nin ka jamana an ka jamana ye ni mɔgɔ bɛ na an dɛmɛ ka kɛlɛ o kana an dɛmɛ ka kɛlɛ n'u tɛna an dɛmɛ ko taa Mali s'assume ayiwa an filɛbaaw anw lamɛnbaaw Mali va s'assumer a ka to Maliki waati banna kɔrɔ Franci collègue waati banna Maliki an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn bi 7/7 kuma laban na an da in na kosɛbɛ nin fana ka wusa sabu an y'o de fɔ ni hakililaw bɛ ti ɲɔgɔn na tiɲɛ o bɛ bange fɛn min ye Yusufu Sisoko ka bɔ Info7 la ale tun b'an bolo kɔrɔ bɛ ka se Maliki Konate ma Hɔrɔn TV ka taa se Basaru Aydara ma Amapula Sori Ibrahima Diallo i ka dɔn Renouveau FM na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn bi 7/7 kɔni a kun bɛ cɛ ni Ala sɔnna ma sibiri wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen nka Isa Kaba Sidibe ale bɛna a ka jɛmukan bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛminɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn maa minnu bɛ nɛgɛ la Ousmane Togo ka se Bitu Nafɔ ma ka taa se Bouakar Diarra ni Dramane Kone an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an bɛ taa Bugunikaw fo yen Amara Jakite bɛ yen Petrojigisɛmɛ PDG don an b'a fo ka se Yaya Sidibe ma ayiwa ale bɛ Buguni Masabulakura entrepreneur fana don an b'a fo dantɛ foli min na ni sisan 7/7 n'o banna an bɛ ɲɔgɔn ta an bɛ taa CVGR la sabu fɛn min ye ayiwa jɛkulu min sigira ka se ka bɛn ani kirikow ni cɛw bɛɛ lajɛlen fɔ olu ka maaw lamɛnni i n'a fɔ ko grande audience ayiwa o dɔ bɛ senna bɛ ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 10 sɔɔni dama an n'olu bɛna ayiwa jɛmukan ni ka o salo min b'a to aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ o la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn i n'a fɔ kuma dɔ b'a fɔ cogo min na ko bɛɛ kelen kelen k'i wasa don i yɛrɛ la sabu diɲɛ fa bɛɛ ko ye don o don ko ye sema kɛ maa dɔ bɛ o n'a fɔ nin kun ye bi 7/7 ye a k'an bɛn sibiri wɛrɛ